Ambalima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli ani waleɲuman dɔw bɛ ka taa aw kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ min bɛna walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la. Magistraw ka lapasajɛkulu min ni o bɛ wele ko syndicat autonome de la magistrature olu dagayɔrɔ la magistraw ka lapasajɛkulu filaw u jɛra ɲɔgɔn fɛ ni ka Mali silamɛ dinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛmaw bisimila ka bɛn ni araba sɔgɔmada fɛ an fɛla ye sigi in kɔnɔna na dinɛ ɲɛmɔgɔ ninnu u kun b'a fɛ ka magistraw lamɛn u ka baarabila in kun ye fɛn min ye ka se ka o sidɔn ani gɛlɛya minnu ni olu bɛ u ka baara in kɔnɔna na magistraw ka se ka o dɔ ɲɛfɔ o la gɛlɛya minnu ni a bɛ waati jan bɔ kiri tigilamɔgɔw olu ka se ka jɛ u ka ɲɔgɔn fɛ ka faamuya caman sɔrɔ o la ka ɲɛfɔli kɛ dinɛ ɲɛmɔgɔw ye fɛn minnu sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔna na Alhamidu Badini ani Ibrahim Kulibali fɛ an ka jɛ an k'o sɔrɔlenw ɲamada Tata Ture ale bɛna o ɲɛfɔ an ye. Kabini utukalo tile 3 kana bila an bɛ donni min na iko bi o min bɛ taa kalo 2 magɛ na an ka jamana kiiritigɛlaw taara baarabila la u ka hakɛ ɲininiw kama a kɛra degun ani gɛlɛya ye ka ɲɛsin Mali jamana cakɛda caman baarakɛcogo ma misaliyala an ka jamana togoda wasaden kalafili fo ka taa se maire kalafili ma degun bɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ kaso la u kan ka bɔ u tɛ ka se ka bɔ parce que juge bɛ grève la dɔw bɛ policisow la a bɛ kalo 2 bɔ u tɛ hali ji sɔrɔ k'u ko o hors sariya tɛ o daga sariya ko ni minɛna i man ka tɛmɛ tile 2 kan dɔw bɛ yen a bɛ kalo 2 bɔ muso dɔw n'u cɛw bɛ gɛlɛya kɔnɔ tribunal tɛ ka se ka furu sa ka b'u ni ɲɔgɔn cɛ an ka denmisɛnnin dɔw bɛ yen u tɛ ka se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn lakɔlisobaw la parce que sariya papier dɔw kan ka d'u ma mun b'a jira k'u ma deli ka kaso kɛ ani mun b'a jira k'a fɔ ko maliyɛnw don u tɛ ka se k'o papiyew sɔrɔ an ka hali jagokɛla dɔw bɛ yen tɔnɔ busonbaga dɔw bɛ yen minnu tɛ ka se ka appel d'offre internationaux kɛ parce que u tɛ ka papier bɛɛ dafalen sɔrɔ ani kalata kɔnɔna député sigi o fana b'a la donc olu ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu bɛ yen ni o tun tɛ syndicaw dungɔ ye fiyewu mais gouvernement ka banbantiya de ye an lase nin yɔrɔ ninnu ma. Kiiritigɛlaw ka fɔla olu ka grève kun bɛ taa waleya 2 kan n'o bɛ tali kɛ misaliyala lakana ka ɲɛsin kiiri ma fo ka taa se kiiritigɛlaw yɛrɛbakun ma Mali jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan a filanan o bɛ tali kɛ kiiritigɛlaw ka sara yakubayali ko kan ninnu ye kiiritigilamɔgɔw ka laɲiniw ye min ma se ka sabati jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an bɛ donni min na iko bi juge bɛ laɲini min na bi laɲini kuraw tɛ kɔrɔlenw de don bɛnkan sɔrɔla ani gouvernement cɛ depuis 2017 o bɛnkan kun y'a jira k'a fɔ an ka statut bɛna kalan kura ye giri kura min ni gouvernement an n'a bɛnna kan a bɛna an sara o la bɛnkan filanan kun ye an ka sécurité ma lakana an b'o kɛlɛ la a bɛ san caman bɔ gouvernement yɛrɛ y'i bolonɔ bila sɛbɛn na k'a fɔ le 30 juin o b'a sɔrɔ an y'an ka sécurité ko bɛɛ ɲɛnabɔ le 30 juin tɛmɛnen kɔ an y'a ye k'a fɔ gouvernement ma layidu timɛ donc o bɛnkan fila min b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'o layidu ma timɛ kɛlɛ kun y'o de ye o de y'a to an bɛ grève la. Ni nin gɛlɛya ninnu ne fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba ka fara silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔba a Seyid Sherif Ousmane Madane Aidara ka fara a baaraɲɔgɔnw kan u labɛnnen don a kan k'u ka fasoden ɲumanya jɔyɔrɔ fa ka sanga ni nin waleya ninnu ye a bɛ taa heure 2 bɔ ɲɔgɔn kɔ la leader ye hakilina jakabɔ kɛ ni kiiri tigilamɔgɔw ka lafasali kɛ jɛkulu u ka hakɛ lafasali kɔsɔn n'o ye syndicat autonome de la magistrature et du syndicat libre de la magistrature kun foyi t'a la fo n'a kɛra ka kunnafoniyaw sɔrɔ ka ɲɛsin nin gɛlɛya in ma ni ka labanna ka fɛɛrɛ ani dabaliw tigɛ min b'a to bɔ bɛ se ka kɛ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na ani ka bɛn sabati kiiritigɛlaw ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a to kiiritigɛlaw ka nin baarabila in bɛ se ka ɲɔngiri. Degun min bɛ jamana kan nin waati in na a dugulen tɛ mɔgɔ si la n'o ye an balima minnu ye juge ye olu ka grève parce que n'i ko justice ale sen bɛ jamana fɛn bɛɛ la wa n'a fɔra ko jamana pilier ba dɔ ye justice ye n'a fɔra ko o waleyabaw k'olu bɛ grève la fo ka se kalo damadɔ ma o b'a jira k'a fɔ jamana secteur caman gɛlɛya bɛ o kɔnɔna na an tɛna an da don bɛɛ lajɛlen fɔli la bon n'o ɲɔgɔnna degun nana
groupement de leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔ Seydi Cheikhou Sonatana Haidara ale y'an wele groupement niveau la nin ko man ka tɛmɛ an kan a ka kan diinɛmɔgɔw ani laadatigiw an ka wuli k'an jɔ an bɛ se ka ko in ɲɛdɔn cogo min ka se ka fɔ ka bɛn k'a la parce que bɛnkan min tɛmɛnen don gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ 2017 kɔnɔna na anw sen yera o baaraw la u ka gɛrɛ fɔlɔ min kɛra donc ni gɛlɛya yera la tuguni groupement y'a ɲini k'a fɔ an kana bi ta tun ye lamɛnni dɔrɔn ye k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya min bɛ nin gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ ka n'u lamɛn a sɔrɔla mun fɛ a problème source ye jumɛn ye blocage bi niveau jumɛn na ka se ka lamɛnni kɛ. Fɛn min ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye a ma kanu ka dan nin yɔrɔ in na bari a kelen don ka wuli ka jɔ wɛrɛw da min bɛ se ka to ani jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye kokura don n'a nataw la ka ɲɛsin nin waleya kelen in fɛnɛ ma silamɛtɔnw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali u ka nin sigi u ni kiiri tigilamɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛnɛ sankɔrɔ tara ni seli ka fara dugawu don kan ka aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinama kɛ Bamako tigiw kɔ n'o ye famille fondatrice de Bamako ye nin kɛnɛ in kan. Fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko a ye tɔnden kuraw sɔrɔ walasa ka se ka u tɔnden kuraw ka donni la ɲɛnamaya fanga ɲini jɛkulu in kɔnɔna na kɛnɛ dɔ sigira sen kan o baaraw kama ka bɛn ni tarata don septembre kalo tile 25 ye ɲamakɔrɔ sigida 6nan kɔnɔna na Bamako PRVM faso ko dagayɔrɔba la mɔgɔ caman tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na ka fara fanga ɲini jɛkulu PRVM faso ko a tɔndenw ani u kanubagaw kan an ka mɔgɔ minnu tun bɛ yen nɔ Sherifla Jabara ni so tɔgɔ la Fatumata Yaya Kane ani Dramani Mali. Nin tɔnden kura ninnu bisimilara ni nisɔndiya ni bonya ani karama ye PRVM fasoko ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔw don minnu ni u jɔra kan kana fara fasoko tɔndenw kan ka tɔn baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛra donba ye PRVM fasoko tɔndenw bɛɛ bolo don min ni u tɛna ɲina a kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na sigida 4nan tɔndenw o de sen fɛ sigida 4nan secrétaire général y'a yira ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ ko nin bɛna ɲɛtagaba de di ale ka commune ma. An bɛ kɛnɛ min kan nisɔndiya kɛnɛ de don parce que bi wula in na an ka parti n'o ye fasoko ye militant caman bɔra parti wɛrɛw la u y'a ye k'a fɔ an bɛ ka baara min kɛ a baara jar'u ye an ka parti tagabolo jar'u ye parce que olu ɲɛ b'a la an ka jamana pour que a ka bɔ nɔgɔ la fasoko bɛ ka jugo minnu défend n'o ye an danbe danaya ani ladiriya olu ka se ka bila an ka baarakɛminɛnw bɛɛ kɔnɔ pour que faso ka ɲɛtaga ka sabati donc u y'o mun ye fasoko kɔrɔ o de y'u kun minɛ o y'a to bi u bɛɛ lajɛlen nana k'a fɔ olu bɛna bɛɛ kɛ seere ye bi bi na u tɛ parti wɛrɛ la tuguni ni fasoko tɛ donc an b'o kɛnɛ de kan an b'o nisɔndiya kɛnɛ de kan. Fanga ɲini jɛkulu PRVM fasoko yɛrɛ ye tɔn ye kabini a sigira sen kan a ka yetaw ma bɛn dɔwɛrɛ ma fo ka wulikajɔw boloda cogo min na Mali jamana ka se ka segin a ladakɔrɔ minɛnw kɔnɔ o de y'a kɛ ni mɔgɔ kura ninnu nana fara u kan ɲɛtaga ɲinini siraw kan wa mɔgɔ kura ninnu y'a yira u ka kɔrɔfɔw la k'a fɔ fɛnɛ ko tɔn in sinsinnen don taabolo minnu kan ni o ye adamadenya sabatiliko ɲuman tagabolow ye k'u ka jateminɛw bɛɛ kɔfɛ k'o de y'a kɛ olu farala PRVM fasoko kan u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ko u labɛnnen don ka baara ninnu kɛ i n'a fɔ a laɲinina cogo min na ani ka sariya ninnu bɛɛ bato a bato cogow la. PRVM fasoko hakilina min y'an sa kɔnɔna la o ye parti yɛrɛ taabolo ye parce que an y'a ye k'a fɔ taabolo min n'an b'a ɲini adamadenya kɔnɔna la ani lajɛ yɛrɛ kɔnɔna la o taabolo bɛɛ bɛ PRVM fasoko la parti min don u ka mankan man ca mais parti min don u bɛ baara de kɛ u ka baara sinsinnen don min kan danbe danaya ani ladiriya o y'an yɛrɛ taabolo ye donc taabolo min bɛ yen ni o n'anw taabolo bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ne hakili la o taabolo o bɛ yɔrɔ min na o kan ka k'an sigiyɔrɔ ye o hakilina de y'anw na PRVM fasoko la wa an b'a dɔn fana an nana hakilina min kama n'o ye ka na dɔ fara PRVM kow kan ka dɔ fara yanga kan ni Ala sɔnna a ma o baaraw an b'o kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'o boloda ɲɔgɔn fɛ ni an jɛɲɔgɔnw bɛɛ ka dɛmɛ ye ni Ala sɔnna a ma PRVM bɛ kɛ yelen Mali bɛɛ b'a ye. Monsieur le maire ye kuma bɛɛ fɔ ka ban foyi tɛ ni cɛsiri tɛ an k'an cɛsiri dɔrɔn ko n'an m'an cɛsiri ko an bɛ minɛ ka ji cɛsiriba ma o kuma o ye wulibere ye donc foyi tɛ ni cɛsiri tɛ yarabi an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka tɔn nin d'an ɲɛ Ala k'an ka kunnawolo yara yarabi Ala ka jamana nin minɛ ka d'an ma. PRVM fasoko ɲɛmaayaso y'a yira k'a fɔ ko u barima ninnu ka nin fara ɲɔgɔn kan min bɛna ɲɛtagaba de di tɔn ma wa fɛnɛ ko a bɛ taamasiyɛn ɲumanw yira tɔn yɛrɛ kun kan. Fɛn min kɛlen bɛ k'an dalajɛ ɲɔgɔn kan bi hɛrɛ ko de don parti wɛrɛ mɔgɔw bɔra partiw la ka taama ka sin anw na
sans condition kana don an ka parti la an b'o kɛnɛ de ka bi vraiment kuma ti an da nisɔndiya fɛ nin t'a fɔlɔ ye mais c'est in ta barika bonyana an ko o kuma a ti ɲɛ sa n'an m'a fɔ opinion nationale ɲɛna ko min bɛ senna sanga ni waati bɛɛ mɔgɔw bɛ bɔ parti wɛrɛw la kana don an ka parti la o de kama an b'a nin ye taamasiyɛn dɔ de ye min b'a yira k'a fɔ nin parti a bɛ hɛrɛ la a ka kɛnɛ tɔɔrɔ t'a la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ PRFM fasogo ka wulikajɔ fanbaw bɛɛ bɛnnen don Mali jamana danbew kɔkɔrɔma donni danaya ani laadiriya bɛ se ka sabati. Ɲina walanta kadara kɔnɔna na ni o ye san 2018 san 2019 kalataw ko fɔ Amadu Kamara a n'a ka jatala Samba Traoré wulila ka don dugu kɔnɔna na sugu damadama u ye munumunu salo kɛ o kɔnɔna na ka se ka ekɔlidenw olu ka kalankɛminɛnw k'o sɔngɔ kow jateminɛ ani sugu yɛrɛ bɛ cogoya min na n'o y'a sɔrɔ kalankɛminɛn ninnu u bɛ u sɔngɔ ko a bɛ danga min na ka se ka olu si dɔn ka fɔ jama bɛɛ lajɛlen ɲɛna fɛn min sɔrɔla o ko la an ka jɛ an k'o lajɛ. I n'a fɔ san o san ladalako la ni kalanwuli wagatiw sera an b'a kanu ka munumunu salon kɛ an ka sugu kɔnɔna na yaasa ka taa jateminɛ kɛ denmisɛnninw ka kalanminɛnkow lahalayaw la o kadara kɔnɔna na ɲina an sera sugu caman kɔnɔ i n'a fɔ Jelibugu sugu Bulikasɔnbugu Dumanzana Sugunikura ani Bamakɔ suguba kɔnɔna na min école wili ye n'i y'a jateminɛ gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ dɔɔni sinon minɛn kɔni bɛ sugu kɔnɔ sakuw bɛ yen kayew bɛ yen matériel tɔw bɛ yen mais ni mouvement yɛrɛ jateminɛ komi hali ni anw ta feerebagaw ye en tant que responsable c'est-à-dire a feerebagaw bɛ n ka mɔgɔw la n bɛ ɲininkali kɛ o y'a yira k'a fɔ waati in na tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn dɔɔni parce que ka d'a kan sanni ma wuli comme o délai bɛ k'a ye cogo min sanni ka teli u ma deli o m'o ɲɔgɔn ye fɔlɔ mais an hakili b'a la tile damadɔ min tora peut-être yɛlɛma bolo bɛna don a la an hakili b'a la peut-être fana ni ekɔlidenw fana donna n'u ka fɛngɛw dir'u ma u ka kayew n'u ka fɛnw minnu ka kan ka san n'o dir'u ma waati min peut-être changement bɛ se ka kɛ mais bi an bɛ donni min na bi kɔni vraiment a ka suman dɔɔni a kɛlen ka sugu labɔ problème kɔni tɛ yen nɔ parce que matériel bɛ sugu kɔnɔ o kɔni ala barika la matériel ko crise tɛ yen nɔ parce que ni matériel ko crise bɛ yen nɔ o bɛna fɔ anw ye k'a fɔ vraiment matériel ko crise bɛ yen nɔ a tɛ yen mais o ma fɔ an ye c'est que n'i y'a ye a ma fɔ an ye c'est que a kɛlen bɛ ka labɔli kɛ. An bɛ min fɔ fourniture scolaire la a gɛlɛyali sababu ta anw ye a sababu ye faamaw de ye kaye filɛ nin ye u b'a a kilo 1 ta min na anw t'a fɛ k'o fɔ aw yɛrɛ k'a jija a k'o ɲini douane fɛ kaye kilo 1 u b'a ta hakɛ min na n'u ye kaye n'i la Bamakɔ yan i bɛ kilo 1 sara min na i tɛ se ka kaye feere kaye kilo 1 u b'a ta 300 ni kɔ an k'a kɛ 300 yɛrɛ kaye paquet an b'a feere 200 a kilo 1 de don bon to min b'u bolo an t'a ɲɛ don an kɔni ta ye n'an bɛ minɛn sɔrɔ k'a feere an b'an ka dayirimɛ sɔrɔ a la. nin sugu kelen-kelenna kɔnɔ ani kalanden somɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye ka fara jagokɛlaw kan u bɛɛ lajɛlenw ka hakilinata fɔ nka kalanden somɔgɔw y'a yira an na k'a fɔ ko ekɔliden minɛn ko a ka gɛlɛn an bɛ wagati min na ko sisan. lakɔliden minɛn kɔni an ma nɔgɔya yɔrɔ ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que lakɔlidenw ka minɛn a bɛ kuma fɔ a gɛlɛyalen don dɔɔni parce que ka taa première ka livre ninnu na fo ka taa bila dixième ninnu na bon vraiment n'i y'a ɲininkali kɛ a bɛ taa gɛlɛyalen don dɔɔni fɔlɔ. ayiwa gɛlɛya bɔra yɔrɔ min na komi a tabagaw de bɛ se k'o dɔn parce que komi an t'a dɔn an ta ye an kɔni b'a détaillé san u bolo parce que n'an y'a ye an b'a san k'a di an denw parce que denmisɛnninw b'an bolo bon ne bolo gɛlɛya yɔrɔ a tabagaw de bɛ se k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɔra fan min fɛ mais ni y'a jateminɛ commerçants ka ko don bon n'i ye jateminɛ k'a la i bɛ taa sɔrɔ n'i y'a ye olu fana b'a feere gɛlɛya la i bɛ taa sɔrɔ la commerçants fana bɛ na d'u ma gɛlɛya la n'olu y'a d'u ma gɛlɛya la yala olu fana tɛ se ka kɛ nɔgɔya ye donc ne bolo kɔnɔ juba ka kan ka bɔ commerçants ka yɔrɔ la. gwɛlɛya min ni kalanden somɔgɔw da sera a ma jago kɛbagaw n'o ye commerçants ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya dabɔ bɔ olu la bari sabula olu bɛ kalanden minɛn ninnu sɔrɔ gwɛlɛyaba de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dédoyennement b'o la ka fara sira gɛlɛyaw olu n'a ɲɔgɔnnaw caman ma. parce que an ye minɛn min ta n'i nana chaque voyage dɔ bɛ fara fɛn kan an minɛ di transfert ma transfert b'a fɔ ko dɔ farala dédoyennement kan k'olu siku t'a la bon n'olu y'o fɔ an dun fana b'a d'olu de ma bon wajibi dɔ an b'a dédoyer
bon n'a y'a dédouané n'a fana y'a bɔ donc wajibi fɔ an ka jate k'an ka prix d'a kan o de kosɔn an fana ye baara k'o cogoya la sinon gɛlɛya man di mɔgɔ si ye an bɛɛ bɛ nɔgɔya de fɛ i y'a faamu bon ni gouvernement kɔni sera k'a lajɛ ka nɔgɔya kɛ bon vraiment o de ka d'anw ye o de ka di population fana na ni an bɛɛ de nɔ don jamana bɛɛ nɔ don parce que ni n ko an bɛɛ nɔ don anw ye commerçant y'an feerebagaw de ye mais anw fana bɛ na n'a ye anw b'a dédouaner de donc ni bɛ fɛn min minɛn min bɛ na n'a bɛ dédouaner ni dédouanement gɛlɛyara commerçant fana obligelen don pour que a ka dɔɔni sɔrɔ a la min farala dédouanement kan a b'o fara minɛn kan bon o de la mɔgɔ caman bɛ k'i plaindre bi ko fourniture ka gɛlɛn effectivement ne yɛrɛ ye sondage kɛ a la a ka gɛlɛn a minɛnw gɛlɛyara ka bɔ salon na ka na ɲinana i b'a jateminɛ dɔ farala minɛn caman kan ka sababuya kɛ an ka dédouanement dɔ farala dédouanement kan bon an y'an plaindre k'an plaindre ka dɛsɛ mais an b'a f'u ɲɛna toujours autorité ɲɛna u k'a lajɛ min y'a sɔngɔko kɔni ye hali ɲinan fɛnɛ ni sɔngɔ minnu bɛ ka fɔ a la a ka fisa ni salon ta ye dɔɔni bon commerçant ka minɛnko fɛn dɔ ye ni minɛn bɛ yen a bɛ nɔgɔya maa si tɛ se ka minɛn gɛlɛya tant que ni minɛn bɛ yen minɛn bɛ nɔgɔya mais n'a tɛ yen maa si t'o la a bɛ gɛlɛya donc minɛn bɛ yen a tɛ yen o dédouanement ko de ye ne kɔni bɛ laɲini min kɔni kɛ ni école ta sira ta ni fɛrɛ b'a la ka u ka dédouanement kɛ nɔgɔya école minɛnw bɛ nɔgɔya commerçant tɛ se ka minɛn gɛlɛya tant que minɛn bɛ yen n'i y'a gɛlɛya dɔ b'a ta jigin donc minɛn nɔgɔya kɔni n'a gɛlɛya o minɛn kɛ sugu kɔnɔ a caman an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinan kalan wuli san 2018 k'a bila san 2019 la a bolodalen bɛ octobre kalo tile fɔlɔ mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ musa fɔnbaga sɔrɔlenw don an ka jɛ an k'olu lajɛ Nigeria jamana barakɛlaw ka labasa jɛkulu ba fila ye a jira k'a fɔ septembre kalo tile 26 araba in baarabila kɔtigɛbali bɛ dayɛlɛ baarakɛlaw fɛ ka sabu kɛ u kun y'a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ Muhammadu Buhari n'a ka jamana ɲɛmaya so maa ti maa ta ka jigi sara min ni dugumana cɛ ko dɔ ka fara o kan ni u ka mago salaire minimum u kun ye tile 14 de di jamana ɲɛmaw ma yanni tile 14 in jɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka kan kelen fɔ baarakɛlaw ka labasa jɛkuluw ye ko nka araba septembre kalo tile 26 de bi kɛ tile 14 dafa ye coyi jamana ɲɛmaya so ma kan bɔ o kumana alamisa septembre kalo tile 27 baara bi bila Nigeria dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen la wa ta don de la baarakɛlaw ka labasa jɛkuluba fila ninnu kun ye a ɲini jamana ɲɛmaw fɛ u ka jamana foroba tɔn ani kɛnyɛrɛ ye binakun tigilamaw ni jamana foroba baarakɛlaw wele k'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ se ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn ye dɔ bɛ se ka fara sara in kan cogo min ko nka ko jamana ɲɛmaw ma kɛ o kumana n'u t'a kɛ olu fɛnɛ se ye baara bila ye badaki min tɛgɛnɔ bilala baarakɛlaw ka labasa jɛkuluba filaw fɛ maa min kɛra tɛgɛnɔ bilaba ye Peter Ozo Esondo ni ale ye secrétaire général ye baarakɛlaw ka labasa jɛkulu kelen kunna u y'a yira k'a fɔ Nigeria jamana kɔnɔ maa ti maa ta wari la ka jigi min ni dugumana cɛ dolari wari 204 don wa Banque mondiale diɲɛ seleke naani warisoba fɛnɛ y'o sɛmɛndiya kabini san 2016 walasa o fɛnɛ ka kɛ baarakɛlaw ka labasa jɛkulubaw de ye wulikajɔw kɛ o sanw fɛnɛ na o ka se ka kɛ jamana ɲɛmaw fɛ bibi in na u b'a fɛ hali bi dɔ ka lajɛ ka fara kan bawo san 2016 ni ɲinanjɛ dɔ kɛra ni fɛn ma fara saraw ka baara bi bila Nigeria jamana kɔnɔ Congo Kinshasa jamana ɲɛma Joseph Kabila ye kuma ta tarata septembre kalo tile 25 Ameriki duguba la New York ka diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔnkunbɛba tako 74 kɛnɛ ka min senfɛ a y'a yira k'a fɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka taabolo bi don a da fɛ nka fɛn min kɛmɛ ka kɔnɔ gwa diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies jamana dɔw la u bi t'u n'u don wali jamana kungo la ko f'u ka tɔnɔ min ka kɛ u dɔngɔ ko ye k'o kɛmɛ fɛn ye min bɛn dɛ Congo Kinshasa jamana denw ma o kumana k'a b'a ɲini diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies fɛnɛ fɛ a ka basigili jɛkulu minnu b'a ka jamana kɔnɔ MONUSCO u ka taa ka bɔ jamana kɔnɔ ten ko dɔ kɛnbɛ Joseph Kabila y'a yira k'a fɔ san 21 kɔfɛ n ka jamana kɔnɔ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu fɛ basigi kadira kɔnɔ ne y'a ka basigi o fɛnɛ ta k'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ n'a ɲɔgɔnna jaabi ma kɛ min bɛ se ka Congo Kinshasa jamanaden nisɔndiya o kumana ne ni n ka jamanadenw gando an b'a fɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu MONUSCO ka n ka jamana to an ye a ko lakanabaliya binna k'u ka n ka jamana kɔnɔ kɔnɔ min ni lakanabaliya bɛɛ
o ye Nord Kivu mara ye kɔsada in na a duguba Ngwara dara yen na ni o ye Beni ye ka maa 18 bɔnɛ a ni na o maa 18 14 ye maa nana masumanenw ye 4 ye an ka surasiw ye nka o kɔnɔni in kelen dɔrɔn de ye lakanabaliya yɔrɔ ye an ka jamana kɔnɔ bi o tuma an ka surasiw bɛ se k'o lakanabaliya wuli ma mina n'a ye nin kɔrɔfɔ in bɔ diɲɛselikɛna ni tɔnba Nations Unies jabalaba la fangasinamatɔ ɲɛma min bali bɛ ka don Congo Kinshasa jamana kɔnɔ ni o ye Moïse Katumbi ye o ye kuma ta sigiyɔrɔ la k'a jira k'a fɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila ye da se fɛn min mɔ nin ye diɲɛselikɛna ni tɔnba Nations Unies jabalaba la Amérique duguba la New York ko kuma nangi dɔ fɔ don ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ a bɛ ka tiɲɛ de dogo jamanadenw na a bɛ ka tiɲɛ de dogo diɲɛselikɛnaani na nka jamanadenw b'a dɔn gɛlɛya min bɛ Congo Kinshasa jamana kɔnɔ forobatɔnw b'a dɔn fangasinamatɔnw b'a dɔn k'a fɔ fa bɛɛ lajɛlen ye lakanabaliya ye Congo Kinshasa jamana kɔnɔ a ko tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ jamana ɲɛma Joseph Kabila da sera kalata min fɛnɛ mɔ diɲɛselikɛna ni tɔnba Nations Unies jabala la k'a fɔ kalata jɛlen kalata jolen na sigi sen kan a yɛrɛ tɛn'i kanbɔ ka kɛ jamana ɲɛma ye bilen ko kuma nangi dɔ fɔ fɛnɛ don barisabu ka da kan ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalata in bɛ ka labɛn cogo min na ko a bɛ ka taa namara de ye Amerikikaw ka jamana ɲɛma Donald Trump ye kuma ta diɲɛselikɛna ni tɔnba Nations Unies ka ɲɔgɔn kunbɛba ta ko 74 kɛnɛ kan min senfɛ a ye diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon sɛbɛkɔrɔ lajaba Cour pénale internationale CPI Donald Trump ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana maa si kana sigi n'a ye k'a fɔ a na CPI lakodɔn kiiribulon ye a ko Ameriki jamana yɛrɛ bɛ se k'i sinsin mun de kan k'o kɛ dalilu ye k'a bɛ nin kiiribulon masina in lakodɔn kiiribulon min b'i kale ko fɔ a ka taa don wali jamana kɔnɔ ka wali jamana dɔ de kiiri jamana kɔ kan ka sabu kɛ ko diɲɛselikɛna ni jamana dɔw ka laɲini don a ko ye sariya sɔsɔ da ye o ye tigɛna da ye ka ɲɛsin o jamana masina mɔ n'a ma ɲa ka bɔ kiiribulon bɛ o jamana kɔnɔ k'o y'o bɔ kiiribulon ye k'i bɛ taa don wali jamana kɔnɔ k'i fɔ i ka o jamanaden dɔ ka kiiri minɛ ka don tigɛ jamana kɔ kan wa a ko n'ale ko a bɛ CPI ko fɔ a bɛ sin ka ye jɔyɔrɔ tɛ a la wa nafa fɛnɛ tɛ CPI la nin da siɲɛ fɔlɔ ye Ameriki jamana ka diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI buruja septembre kalo daminɛw na diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI de sina ka da yɛrɛ la k'a fɔ n'a ma ɲa k'a fɔ farafindenw fɛnɛ ka kuma cayalen don ko kiiri in sigin bɛ ka ɲɛsin u farafina jamana ɲɛmaw de mɔ k'u na don Afghanistan jamana kɔnɔ kɛlɛ kɔnɔ ko tɔɲɔniw minnu kɛra wali kelen maa minnu kɛra kɛlɛ kolokoloba ye Afghanistan jamana kɔnɔ ka niw tiɲɛ ko sɛgɛsɛgɛli na da yɛrɛ ka ɲɛsin olu mɔ bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ Ameriki jamana de ye Afghanistan kɛlɛ yɛrɛ disi ye o kuma mɛn Ameriki maa ɲɛmaw fɛ Donald Trump ka kɔrɔsigi min bɛ wele ko John Bolton o sina ka dantigɛli kɛ ten k'a jira k'a fɔ diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ko jɔyɔrɔ tɛ la ko wa ko ni kuma jara a ye da yɛrɛ k'a b'a fɔ ko faratimafɛnba don maa man ka munumunu min da fɛ a ko kuma na kiiri ɲɛma minnu b'a kɔnɔ ni nin kɛra olu ka kuma fɔta ye k'u na sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ Afghanistan kɛlɛ kun kan ko a kiiri ɲɛmaw a juges n'a procureurs k'u tɛna don Ameriki jamana da fɛ bilen ko nin y'o bannen ye u na ɲangi fɛnɛ ta ka ɲɛsin u mɔ ni u ka nafolomafɛn bɛ Ameriki dugukolo kan o na kumaniya u mɔ ni nafolo b'u bolo Ameriki wariso la o fɛnɛ na kumaniya u mɔ ko wa ko Ameriki na kiiri wuli ka ɲɛsin u mɔ Ameriki kiiri bina k'u kan a ko kelen fɛnɛ don ka ɲɛsin jɛkuluw mɔ wali kelen jamanaw mɔ minnu fɛnɛ se min na ye diɲɛselikɛna ni setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI ka sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ la ka ɲɛsin Afghanistan jamana mɔ olu fɛnɛ na ɲangi o cogo la a ka kuma laban kɛra min ye a ko nin kiiribulon in ko tɛ wa n'o ye CPI ye an n'an sigi k'a satɔ de lajɛ a ko a yɛrɛ tɛ se o mɔ yɛrɛ Ameriki ka den ɲɛkɔrɔ nin kiiribulon in yɛrɛ salen don yɛrɛ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛ diya farafinna maa ɲɛmaw ye barisabu ka da ka farafinna maa ɲɛmaw olu kɔni kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ setigi jamana kiiribulon Cour pénale internationale CPI sigikun kɛn bɛ u de ye kuma bɛɛ i bi u ka maa dɔ de talen ye ka t'o jɔ k'o kiiri i ti farajɛla jamana sɛbɛlama ɲɛma si jɔlen ye kiiribulon in ɲɛkɔrɔ k'a bɛ ka kiiri kabini san 2016 farafinna maa ɲɛmaw bɛ k'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ta ka bɔ a la jamana fɔlɔ min bɔra o ye Burundi jamana ye Pierre Nkurunziza n'a ka fanga y'i yɛrɛ ta san 2017 octobre kalo la Gambie jamana fana Yahaya Jammeh kun bɛ kuma mɛn o fana kun y'a jira k'a fɔ a bɛ bɔ nka Adama Barrow nalen fanga na o y'a jira k'a fɔ u bɛ segin ka don Afrique du Sud jamana fana kun y'a jira k'u bɛ bɔ nka n'a ma ɲa k'a fɔ olu fana ka bɛnkan manga taabolo sariya ɲɛmisɛn camanw bɛ yen yamaruya bɛ kiiribulon dɔ bolo o ka wara da jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina talen la jamana kiiribulon dɔ y'i banamini Afrique du Sud jamana ni bɔli cɛ. o Afrique de jamana kelen kɔnɔ maa min ye jamana maraka tɛmɛ Thabo Mbeki ni Jacob Zuma fɔra kɔ fanga na ANC fanga ɲini dɔnden don ni o ye Nelson Mandela ka fanga ɲini dɔ ye a ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ u ka fanga ɲini dɔ in bilama min bɛ ka Afrique de jamana mara k'a sigi k'a bɛ ka ɲinɛ o kɔ kabini san 1994 ni Nazara ka siya woloma fanga banna Nelson Mandela ka kɛ jamana ɲɛmaa fɔlɔ ye farafinde la ka na bila bila ANC de bɛ ka Afrique de jamana mara ko nka ale kɛn bɛ ka jateminɛw minnu kɛ ANC ka fanga taa cogo kan o ye
siya woloma ko abe ko do akabara tabolo la ko Afrique jamana kono ANC fanga nyinin do yembe mo fe ina fo farafinde ma wolo fi ma nga fanga nyinin do ako wala sa fanga nyinin do ANC akasegi akorolela fo akono nyemo uka jamana de bela jelela ko do kelenye ka donga fo ANC te farafinde ka fanga nyinin donye mao mae Afrique jamana dinye ifara je ifara fi ko bela jele da makaka ala ko barisa buka daka ko barakera ANC tutike ba fe o de kadra kono korofo imashinga bo ada ayake gafede ni ukama ko memoire o de poro ko tora kata ere soro kuna foni dila uka gafe ukono akaje kulo mimi wele ko fondation tabombeki oluma nyemo nyiningale uya semendi aka fo tabombeki kadu barisa buka daka nishia wole mabaka na jamana kono amanga ANC ka jeni aye kelekera ko de bali samugani ngo kaso o kera ANC ma do fe ni o Nelson Mandela ye okumana ni o shia wole makolo ba be katake ANC fanga nyini ndoye o tigila ma sale ko fe kwa kaka ma do kasoro kuko akodu kulo ko kuma mibla ni nye sinabi aberesuri ma nyema kura sirila rama foza fe ale re tonde nyondo ubela jele ANC kono mawiye akonga kaba nyini afe na manya kabi ko inge dugulo kalabara ma fe mami nyi dugulo bara bayi ka foko dugulo be nazara bulu kandrake ala kata di domo ko farafindendo abara tabarake late ko ka jedemineke o yoro fenena kuru mimi toka munumunuza loke farafinani nazaralani nyonje ukama ko Aquarius farafinde minumbi uke kwa yika kofo ukado nazarala ni wita dese kanya olumo ku nikishi gole ya babe kasoro barasabu kadaka nazara jamana be jamana la olu do kende ka fleni nyanyuma nyeble ale de kembe doni tabaye kata bla oluka okumana Italy jamana kosada ina oyen warada jamana doka ni oye Panama de keme ka yamaru ya sebedi Aquarius kurumba imo nuka mako SOS Mediterranee Panama fena yaka yamaru ya jiri pembere mimbitara kurula ka donga fo ni nyamana masina kurudu wale kele akabara bembeni mo ni ukama ko epavu ko walaki ka bo Aquarius la abise ka jatimine ka ke kurushia bela jele doye ni fenya soro fana we akungui ninzen akeme kama biduru ani mashegin gishi ngatava mase soro alano olu yeba Italy jamana keme ka jira ka fo adonyoro te ufe Espagne jamana mimi delika dayela ye donde meno na ufene keme ki murugurunda ko ya doni ninzen kama to ulaje ne ekele nake bonya de gune tabai Faransi jamana fene mi ni chama bi nyeshin omo wale kele o ere daka cha kuro ufene yimurugurunda ko ya doni ma biduru ani mashegin nunu ngwani memunu nzalo de la kwajika amanya mingo jamana nanu unzera kabe akaka fo ubakla uninyonje o jamana nanu Portugal Espagne France ani Allemagne Faransi jamana akelembi jo ni tungorange matani jeginye Portugal jamana tabike tanye Allemagne ni Espagne ulu kelengele bitani duruduruta tegano blasira kake obenga nzebela kalaba ka nyini Malti fenefe jamana do Libya vamve guni do kai yani nazara lache ulu minu vene bane kundo kafu tese ufe ulu labana kason nazara la jamana nani nunu ngala nyini mo halunu tebla afe akadanganda memise kake ujiri nyoro ye ambo nyini afe ako blanga buloka olu jena noi okumana mabiduru ani segi nunu ubina tajigi Malti danganda de la ninga soro ku klali jetimine ni jamana nani ni nyonje ajaraledo ka fo bibina kuru ngwani mbe kwajika barisabu kadaka matamandi anofe ka sabuke wati chukuya ye bugu daledo ani fiankulu minu meji safe no nyama jorap mami unafereke ka deme kanana ye Malti danganda ula ninga soroka itoe ka kla jamana nani uni nyonje o de be dansi ke bi bamananga kuna fani soro leuna munu sera ka fara nyonga ka beneni kumanyi kuna fundi sonya mo so fe kala se awma aw ni ci aw kanya madalula ni ala sonama ni kene kele ngono amina na nyon sera no aw sani oche aw kambe jien wati were